Ko ni sema bana. Ayi. Eh, Sofia. Ne mu wari de ye kun ta. E Ala Hawa, e ɲɛna ne ma sinon ne mɛ ni fini kɔ walayi. An ka nasɔngɔ de don. Ko nasɔngɔ wa? 200 bɛ mun sɔrɔ sugu kɔnɔ? Han? O tuma a tɛ segin ka kɔnɔ la. Ou soit a bɛ jɛgɛ wusu de san ka kɔnɔ la. Hawa, hali n'a sɔrɔ an bɛ sogo de kan ka na o 200 kelen de la. Awa ko dara. Ne ni n cɛ ani n den fitinin i kɔni y'o ye. Ne cɛ bɛ 1000 de di ne ma an ka nasɔngɔ. I ko mun? 1000? 1000. E bɛ mun de k'o bɛɛ la? E Sofia, n bɛ mun k'o bɛɛ la wa? N bɛ na de san kɛ. Kuma dɔ la ne yɛrɛ bɛ kɛlɛ k'a la yɛrɛ. 1000 yɛrɛ tɛ ne ka na sɔrɔ kuma dɔ. Walayi. E fɛnɛ y'i diya e b'i cɛ de fɛ yen nɔ, ne dun b'an fɛ yen nɔ de. Kana filɛ k'an ka nin dun ye nin du belebeleba in ye dɛ. Nin 200 ne b'a kɛ ka tobili kɛ wa tilela surafana fɛnɛ de don. Awa an ka taa tile bɛ ka gan sinon ne kɔrɔ bɛ kɔrɔfɛ kɛ dɛ. Ka bɔ i b'a fɔ k'a ka dɔ fara nasɔngɔ kan. Ee a fɔ da tɛ mun. Mohamed, oui. I b'a dɔn hadamadenya filɛ a ka gɛlɛn ka fɔ a ka nɔgɔn. I b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ n'o de f'i ɲɛna quoi. Sogo min sigiɲɔgɔnya la quoi. Fɛn dɔw bɛ yen nɔ a ma nɔgɔn i ɲɛ yɛrɛ cɛla la. I n'a fɔ fɛn jumɛn? Non, sogo min y'i bila k'i ka baara kɛ n'i tɛ se k'a kɛ dɔrɔn a fɔ karisa dɔrɔn i tɛ se k'a kɛ quoi. Est-ce que i y'a faamu? E n'a fɔra tile joli joli ne ka se ka wali mobili minɛ k'a d'e ma. Est-ce que i y'a faamu? Ka se ka mobili yɛrɛ clim dɔrɔn dilan i bɛ dɛsɛ o la. E mobili jɔlen b'i ka garage la tile joli joli alors que n ye wari bɛɛ sara n'i tɛ se k'a kɛ ou n'i tɛ temps sɔrɔ a fɔ ne ka taa ne garage wɛrɛ la mɔgɔ min bɛ se ka mobili clim dilan. Nin fana bɛna ne ka malangolo de ne dun y'a f'i ɲɛna depuis au début ma kuma nin ye ne ka l'homme de confiance. Non, souvent aw bɛ ko dɔw kɛ wa olu dabila quoi. Ayi n ka cɛ ko t'o la. E ka mobili nana sɔrɔ mobili wɛrɛw bɛ ne bolo yen. O tɛ kuma ye da kɔnɔ. Cɛ cɛ i fana ka jateminɛ ni bɛɛ y'a k'e ta kɛcogo ye a tɛ ɲɛnabɔ dɛ. Ni bɛɛ y'a kɛ ne ta kɛcogo o tɛ kuma ye da kɔnɔ ne bɛ k'o de ɲɛf'i ɲɛna. Depuis au début ne kun y'a fɔ ne na mɔgɔ wɛrɛw ka mobili de bɛ yen nɔ ne yɛrɛ kun kan ka résoudre cogo ne kun b'a dɔn ne bɛ se ka cɛ wele k'a fɔ ah boss cɛ franchement tiɲɛ na ne taara ni mobili yɔrɔ min na u kɔni u bɛ se baara la mais ko mobili ka ca u bolo nin wagati in na. An tɛ se k'o fɔ an ye marché ɲininaw de ye an ye client ɲininaw de ye an b'o f'e ɲɛna cogo di. Bon ne bɛna mun de fɔ cɛ ɲɛna sisan. A fɔ cɛ ɲɛna k'a ka mobili ma ban a ka tile 2 in na d'an ma o fɔ a ɲɛna dɔrɔn. E de ma fɔ ko bi ko mobili bɛ ban. Mais ni mobili ma se ka ban bi dun. Ne ko k'a bɛ ban bi n'a ma se ka ban bi dun. Cɛ Bozo n ka cɛ an ye mɔgɔ damadɔni dɔrɔn de an tɛna se k'an yɛrɛ tila koyi. An bɛ se ka min kɛ an b'o de kɛ. Voilà. C'est-à-dire fɛn ko dɔ don an b'o de faamuya quoi. C'est que moi je vais te dire. Eh taa i ka na lundi i ka mobili i bɛna sɔrɔ a banna. Bon lundi ne fana ne kɔni bɛna wele ne b'a ɲɛfɔ a la. N'a ko ne ka na ni mobili ye ne bɛ na n'a ye mais n'i ko ko lundi n'a ko an ka lundi fana kɔnɔ i k'i jija lundi a ka ban. Lundi na i b'a sɔrɔ a banna. Mobili wɛrɛ e nana sɔrɔ mobili wɛrɛw bɛ yen yan. C'est bon. An b'u ka baara de kɛ fɔlɔ ka taga. Cɛ a yɛrɛ kɔni cɛ n'an m'a lajɛ ka ko dɔw faamuya a ma ɲi dɛ. An y'a faamu e de tɛ fɛ k'a faamu. Sinon ne kun y'a fɔ ne na depuis ko daminɛ a kun tɛ se nin ma. Ayi mais non c'est pas comme ça. O tɛ o ne tɛ se k'o fɔ ne ye wari ɲinina de ye o. Ne ye wari ɲinina ne tɛ se k'o f'e ɲɛna o. Ne b'i ka mobili minɛ de k'a dilan. Ok, y a pas de problème. Voilà. Donc n ka cɛ minnu b'an bolo yan n'olu banna sisan. Donc maintenant an b'a attaquer. C'est bon ça, n y'a faamu. Ah cɛ n'an m'a lajɛ an ka ko dɔ lajɛ ɲɔgɔn bolo de a ma ɲi dɛ. Ne ye nin faamuya. Komi Hawa b'a dɔn k'a fɔ ko an ye fantan ye. Fɛn tɛ anw bolo. O de kama a b'a waso ne na n'a ka nasɔngɔ ye. Mais ne ni n ka fantanya Ala de y'a kɛ. Mɔgɔ tɛna jigin Ala la o ko ninnu na. Allo? Matou, i hakili sigi sisan i ka kuma. Ko mun kɛra? Sofia taara ne ye polisiso la. Ɔ o sera kasi la. I hakili sigi. Polisiso jumɛn don? Aa, ok ɲamɛ n bɛna sisan sisan sisan. O sera girin girin kasi la tantɔ i bɛna mɔgɔw yɛrɛ jatigɛ n'i ye mun daminɛ tɔ ye? Awɔ n y'a mɛn n bɛna le sisan sisan sisan. Ka n'i yɛrɛ paniquer. I y'a faamu wa? N bɛna de. Awɔ k'an bɛn. Mara kɛra cogo di? Jumɛn a ma kɛ cogo la? A fɔ man di yɛrɛ. Ne bɛ ka jigin ka bɔ sanfɛla la sisan sisan n bɛ ka polisi ko kuma mɛn mun de kɛra? Bozo foyi tɛ yen nɔ mun bɛ yen? I t'a la fɔ ko foyi tɛ yen nɔ, kana na n sigilen da don kuma la yan nɔ dɛ Awa. Ne m'a f'e ɲɛna ko foyi tɛ yan, foyi tɛ yen nɔ. Walahi bilahi n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'a tolila kasa bɛ bɔ. Sini sinikɛnɛ ka n'i jɔ ne ma k'a bɛ tantɔ. I b'a la ko fɛn tɛ yen, polisiw bɛ n'i minɛ a bɛnna in kɛra tiɲɛ. Hali n t'a dɔn n bɛna fɛ hali sardine ni buru n tɛ taa d'i ma. Bozo ne m'a f'i ɲɛna ko fɛn tɛ, e bɛ fɛ ne ka nkalon de tigɛ e k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yan. Baasi t'a la, n ka warimisɛn minɛ. A bɛ so kɔnɔ tabali sanfɛ. Dɔ y'a ta ka di. I tɛ laban ne bɛna bɔ de. Yɔrɔ yɛrɛ nin yɛrɛ nɛgɛ muso sugu min ye kɔni. Ne ma dɛ, i ka n ka fini di peresigi na o ka fɛn sini n bɛ taa n b'a dɔn ka taa baarakɛyɔrɔ la quoi. Mohamed kana taa dɛ. Ɔ mun de bɛ yen? N'a sɔrɔ i yɛrɛ tɛmɛtɔ kun bɛ se k'a bila sinon ne tɛ tan sɔrɔ sisan ka taa. O ye mun manamanakan ye? Est ce que i kunkolo ka kɛnɛ? E b'a dɔn ni mɔgɔ min bɛ kuma la. Manamanakan ko jumɛn kɛra yan nɔ? E yɛrɛ ɲɛ bɛ ne na baara la, ne bɛ ka tobili min kɛ ne kelen tɛ k'a dun, an bɛɛ de bɛna dun ɲɔgɔn fɛ. Ee kan'i ka tobiliko kuma fɔ ne ɲɛna dɛ, i tulo bɛ ne la. Kan'i ka tobiliko kuma fɔ ne ɲɛna, i y'a faamu wa? Ne kelen bɛ k'a dun, ne kelen tɛ k'a dun, a bila kɛ i kana tobi kɛ. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn, ne bɔtɔ filɛ nin ye ka taga. N kana segin k'a sɔrɔ n ka fini, n ka segin k'a sɔrɔ fini b'a nɔ la yan nɔ. Ni min bɔra a la, an bɛ n'a ye. Ne kɔni tɛna se ka taa n'a ye fo wula fɛ, n'a tɛ se k'o kɔni, i yɛrɛ ka taa n'a ye. E bɛ k'i kulonkɛ ne la o, a bɛɛ n'Ala ni kira cɛ. Ne bɛ k'i to yen parce que i ye n balimamuso kelen dɔrɔn de ye, sinon walahi n'a sɔrɔla e kun ye cɛ ye, han, n tun b'i minɛ dɔrɔn k'i kɛ ka kogo de bon walahi. Wa fini i bɛ taa n'a ye, n ka segin ka n'a sɔrɔ yan nɔ. Mɔgɔ bɛ datigi bali k'o t'a da sago fɔ, min ka di i b'o de fɔ ka taa, min ka di ne fɛnɛ ne b'a kɛ ten tɔ de, tant que wula ma se ni n taara i ka fuma tu o ma min bɛ kɛ. Ne kelen de bɛ so baara bɛɛ kɛ, ne ye fadenya. Awa tɛ nin? A kɛ to kɛ. A bɛ kɛ tan. K'an ye ka tɛmɛ n'a ten. Hali k'an fo. O tuma datigɛndala don wa? Datigɛndala wa? Datigɛndala tɛ min ye de. K'a fɔ ɲɛ bɛ se ka ci mɔgɔninfin kunturu yɛrɛ kan k'e ma ne ye. Ni n ko ko min ye, min ye de. I kana ko fana gɛlɛya n bolo sa. Awa, o kɔni o kalabanciya kuma de y'i da sa. E bɛ se ka fili ne binna kuturu ma cogo di? Est ce que ne ko ko n filili ma? N ko min ye de. N'i ko ten. Donc a bɛ n'a fɔ bi mɔgɔya yɛrɛ kɛ bɛ tɔ k'a jɛ ye. Tari de. Han Bina, e bɛna mɔgɔya ko kuma fɔ ne de ya? I t'i réfléchi yanni ka kuma. Komi bi i ye baara sɔrɔ, ka wari sɔrɔ, ka muso furu, ka denw caman sɔrɔ. Tanga ni waati an bɛ t'e fɛ yen. I muso ka denkundi tɛ fɔ an kɔ, i tɔgɔla kungo tɛ fɔ ne Hawa kɔ. Nka n'a fɔra ne jiginna, e binna ne min ye, n'i muso ye, n'i balima si ye, hali ka taa bɔ ne la k'a fɔ ko hadamadenya e y'a kɛ. Han? Awa ne tun ɲɛna ko ne ye wari ci ka taa o. Tari de. E ye wari bila ka taa Bina. O tuma wari de ye ka mɔgɔya ya. Ou soit ne y'a f'e ɲɛna ko wariko de bɛ ne la. E bɛna wariko kuma fɔ ne de ɲɛna. E y'o wari sɔrɔ don jumɛn? Han? N'i y'a ye ne Hawa tun bɛ ka sama i nɔfɛ, adamadenya ani balimaya min bɛ i ni an ɲɔgɔn cɛ, o de kama ne tun bɛ taa e Bina ka kungo la. Sutɛ n'a bɔr'o la, ne ka foyi t'a la. I ni ne tɛ ɲɔgɔn ye sira la o. I ni ne ba de ye somɔgɔma ye. Sutɛ ne tɛ. N y'i faamu. Ni y'i ka kuma faamu, e kɛlen bɛ k'o de mara i kɔnɔ quoi, ka ne minɛ o ma. Awa f'i k'a dɔn k'a fɔ ne ka ciw de ka ca. Donc e ka kungo wagatiw o b'a sɔrɔ ne bɛ ciw de la. O de bɛ k'an empêcher ka se ka t'i kungo la. Ah Bina, N y'a faamuya sisan. Donc ne de y'a f'e ɲɛna ko ne tun bɛ taa e ka kungo mun na ko y'a sɔrɔ ko ci tɛ ne la. Han? N'o f'e ye. Ayi. Mais Awa f'i k'a dɔn k'a fɔ e ka ci ani ne ka ci kelen tɛ quoi. I b'a dɔn min don wa? An ka kuma in yɛrɛ ka ɲi tan. Bari sabula i bɛ ka ne la énervé. E bɛ k'a yira ne la k'a fɔ de donc nafa tɛ ne kunkolo la, nafa tɛ ne yɛrɛ ka fosi la. E boli. Ni ne tun y'a dɔn kan k'e bɛ ka ne lajɔ ka ne manamanakan de fɔ ne ɲɛna, ne tun t'e lamɛn yɛrɛ. N'a b'i sɛbɛ ma, n'i bɛ fɛ k'a dɔn kun min na, n'i ye ɲɛ cili kɛ ka tɛmɛ, i bɛ sɔrɔ an ka so, an b'a kuma kɛ. Ne bɛ ka sigi o de wa? Ayi. Ne bɛ Awa min dɔn nin t'o kumakan ye. Ani tile. Nse. Awa somɔgɔw? Tɔɔrɔ si tɛ. Baasi tɛ. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Sigiyɔrɔ min? Ayi nɔ a ma se sigiyɔrɔ la. Sofiya, i ye min kɛ n na sigi la, walahi. Ee Hawa, ne ka ko k'e la fo k'e tɔɔrɔ. A ye n tɔɔrɔ walahi, a y'i ka ko dɔgɔya n ma. E ka Ala minɛ ka ne dɔgɔmuso ta ka t'o datugu kaso la. Est ce que o ka ɲi sigi la? Hawa, ni ne tun bɛ dɔgɔmuso datugu, e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ? K'a bugɔ k'a kan ka wari di yan nɔ? Ayi, a ma se bugɔli yɔrɔ ma. E kun kan k'a fɔ ne ɲɛna de sani e ka taa datugu kaso la. O tuma na an bɛ sigi min na, tiɲɛ tɛ de ya? An bɛ ɲɔgɔn kan ɲinan y'a san joli? Tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ san caman bɔ. Mais ne ye solution min sɔrɔ a la, o de ye datuguli ye. Fanga dabɔ kun y'o de ko ye. Aa tiɲɛ yɛrɛ la Sofiya, e filila i yɛrɛ ma dɛ. Walayi Ala. Ne bolo sigi la ni mɔgɔ ye ko k'i la, n'a ma diya i ye, i k'a fɔ karisa ye nin kɛ n na, tiɲɛ na a ma bɛn. E ni ne ɲɔgɔn cɛ fanga ko tɛ yen nɔ, walahi. O ye ne ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ye dɔgɔmuso bɛ miiri, a tɛna ne ka fini juru ta fo 10,000 ni kɔ k'i ban k'a sara. Ne bɛ taa fini ne ta ka n'a feere koyi, sinon ne ta tɛ. Ne yɛrɛ b'a ta ka na n ka 20 20 ni n ka 10 10 de ɲini a kan. Ne bɛ min sɔrɔ o la, o de ye ne ta. C'est vrai ne dɔgɔmuso ye min kɛ, a jo t'a la. Ne yɛrɛ tun tɛ ko in kalama. Mais sani a ka se fo fanga yɔrɔ niveau ma, e ni ne bɛ sigi la ɲɔgɔn kan. A fɔ n ɲɛna solution b'a la, an k'o kɛ. A ma ban. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la dɛ, nin y'i ka ko dɔgɔya n bolo. Walahi ne yɛrɛ bolo ne ye mɔgɔ ɲɛnama de ye. Ne y'a sɔrɔ k'a fɔ walahi i tɛ mɔgɔ jɛ. Awa ne bolo nalen don kuma fɔ pour que a bɛ se ka ban. Mais n'i nalen don ne dɔgɔyali de kama, n b'i deli Ala kama, yafa ne ma taa. Ne ma nin dɔgɔyali kama dɛ. Ne nana tiɲɛ de f'i ye. I ye min kɛ n ti mɔgɔ ɲɛnama ka baara ye. I filɛ ka kɛ cogo min na n'o y'a solution ye, e ka taa sa. Ne bɛ taa, nka i k'a bila i kunna ko n bɛ segin ka na dɛ. Nin ko in tɛ walahi Ala, n bɛ tila ka meleke ka sigi yɛrɛ kunna. N'a ma kɛ, o kɔrɔ b'a jira ko ni Hawa tɛ kalan dɛ. Fo ne yɛrɛ ta tɛ n wɔsi ye dɛ. E ka taa, fo n'a sɔrɔ ne fɛnɛ m'an wɔsi jire cɛ n ka baara kɛ. Ii, n tɛ kabako ye. Dɔgɔnin min ka juru ta, donc n bɛ taa ka t'o datugu, k'i b'i jɔ k'i bɛna manamanakan fɔ n ma. Ne tɛ fɛ mankan ka tɛmɛ i ni ɲɔgɔn cɛ, o de kama e bɛna bɔ nin cogoya in na. Sinon bi la n b'i yɛrɛ fara a kan.